Anga Maliba Malikadi Yusu ka kanumbaw ale ni ka dɔ ka fɔ an terla ka ku bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn mama bɛ ni waati na ni sigilen don ni k'i ɲɛma da renouveau jabarani mɔ n'o bɛ renouveau télé ko fɔ an ka foli ni tɔnin bɛ i ye ni waati na k'i to i sigiyɔrɔ la Yusu ka i ka dɔn radio renouveau FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Yusu bi ye tarata ye kalo tile 11 janvier kalo san 2022 Yusu e ni ne dugu wɛrɛ jɛra an ɲɛna an bɛ Masara Mani fo ni ka a waleɲuman ale tɛ tɛmɛ dugula k'a ka dɔgɔ Yusu min bi tali kɛ kunnafoni gafe la ni y'o waati ye a bɛ sɛbɛn faransikan la an b'a yɛlɛma bamanankan la jama fama ka se k'i ta fɔ a kɔni dɔn a ko da la o siratigɛ la groupe renouveau fana y'a bolo mɔnɔbɔ k'a di radio caman mɔ an n'olu ka se ka baara kɛ cogo min na bonya ani karama kɔnɔna na radio bɛnkan kɛrɛwanikaw fɛ fo ka taa se radio danbe mɔ an bɛ kɛrɛwanikaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn radio yɛrɛ ko Sisan mara la an bɛ bɛnkɛ jɛngɛnɛ k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn a n'a ka cakɛla bɛɛ lajɛlen an ma ɲina radio danbe ko jijɛninkaw fɛ ka foli ni tanunin ta ka ɲɛsiw bɛɛ lajɛlen mɔ i ka dɔn danti foli min na Yusu n'an bɔra ye faso kanu lamɛnbaw a bɛ Welesebugu ko fɔ Kolo Karimu n'a ka cɛdenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a furumuso bɛ yen an bɛɛ k'a dɔn a terilakaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Buguni kunkan lamɛnbaw ka foli lase u bɛɛ lajɛlen mɔ vie bɛ nin waati in na an ma ɲina i ka dɔn an ka musokɔrɔba ɲuman kɔ denfurabɔla don Bafanda an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Naro FM a bɛɛ ka dɔn an baramaw ko fɔ Laginɛ olu b'an sɔrɔ ka sababu kɛ Mamutu Male ka cɛsiri ye Danaya FM Bujalo n'a ka cɛdenw i ka dɔn Kɛɲɛba mara kɔnɔna na an bɛ Kɛɲɛba bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn radio Dakan bɛ Marakakungo ka Marakakungo ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn radio Wurayal la an bɛɛ ka dɔn a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Miseni radio Wan a bɛ Tomiya a baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Aba FM Yuwarukaw fɛ ka foli ni tanunin ta ka ɲɛsin a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen mɔ Tiɲɛdugu lamɛnbaw juro a bɛ Amadu Daɲɔna ka cɛdenw ko fɔ an b'u fo u ka timinadiya n'u ka wulikajɔ la Jɔn Gaga FM lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Yelemani an ma ɲina Dɔnba FM lamɛnbaw kɔ an b'u fo nin waati in na i k'a dɔn ka fɔ Karan ka Karan Tobiri fo an ma ɲina Zumana Keyita n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɔ Fanakaw fɛ Gɛɲɛ ka lamɛnbaw MC k'a fo k'a ka directeur fo ka foli di Garba mɔ i k'a dɔn danti foli min na ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Fanakaw fɛ Yusu n'an bɔra radio islamique a bɛ Bɛlɛdugu ko fɔ an bɛ k'a dɔn k'a fɔ Kolokani k'a bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn danti foli min na MC la joie MC la joie n'a ka cɛdenw olu kɛn bɛ ka i ka dɔn nɛgɛ sɛbɛkɔrɔ bama nin waati in na radio Yankadi sanfɛ i ka dɔn ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn radio fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ sɔgɔ an na sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la radio ɲɛlɛnni ka baarakɛlaw fo ni k'u waleɲuman dɔn Masigi kunkan labɛn bɛ sen na min bɛ tali kɛ Isu Ayidara PDG i ka dɔn a kɔni bɛ ka labɛnw kɛ ni fɛɛrɛw sigira sen kan i k'a dɔn Masigi kunkan fana bɛna sɔgɔ an na walasa ka kibaruya kɔni sɔrɔ a lafiyalen i k'a dɔn Masigi ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na Tarawele marhaba somɔgɔw ka kɛnɛ tarase i ka dɔn Zoom Africa fana bɛ k'an lamɛn nin waati in na Yusu Sɛbɛnnikɔrɔ Wɛrɛda la ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Jiba FM an bɛ Kati Fadiya k'a bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Nɛma FM bɛ Kasaro ka Kasaro k'a bɛɛ lajɛlen fo ne ko Gorobinɛba in dun Mantorasi t'a la an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn an b'a Bayini Fofana kɔni te fila a fila an b'a fɔ Tatakane k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye k'i yɛrɛ fo Lajɔsi o diyara n ye ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'an filɛbaa n'a lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Lajɔsi nɛgɛw karafe a bɛ Fuseni Daw bolo min ye l'enfant de Kifoso réalisation o bɛ maa min bolo sa o ye Sedina Umar Keyita ye an b'a fo n'o bɔra Difula ZB Kuyate Awa Keyita ale bɛ maaw bisimila Jamadugu Kɛfa Jamadugu Kumbo Kɛfa o Kumbo ko ni Kumbo ma fɔ ko u fasa b'a Kɛfa o y'a fɔ dɛ o tuma min ye Kɛfa an b'a fo ka waleɲuman dɔn Lajɔsi Awakado ka filɛbaa ni lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Mohamed Touré an b'a fo montage la o tuma an tɛna bila difu la min ye Lajɔsi e bɛ yan ne bɛ yan ŋana fila kɛnɛ kelen kan o tɛ kɛnɛ kelen lankolon ye o tuma Awakado kunnafoni fɔlɔ ne b'a d'i ma i ka dɔn Zigɛna ale ni Kati bɛna kari ɲɔgɔn na sisan Yusu an b'a di Katikaw ma olu k'a daminɛ fɔlɔ Zigana Aminɛ k'a minɛ Kati Zigana Aminɛ Kati ka sabali sa Zigana Aminɛ Kati Aminɛ an b'a to i k'o bɛ Kati ta ye o ni minɛ sa ka Katika an bɛ Katika bonya se ka ma Katika bonya bɛ se ka ma
katika bonya be sigama katika ufana bonya la sigana kauma ikado na bonya la sigama yusama minani barka ye ambita ikado kalango ale kungango kibara konnana indicateur du nouveau ale pambe adala ako sida o jamana ni mo jamana lu ye kado nyangidi ta kanga jamana ko ni segere o mimbi tanike karanga dawla yusu o soara anye anu ko ni ka ko ni be ka gwelani watina fasike ba mana ako min ye lokol karamogo mu nolu be bara blala na yere kun damena na kunungo tene no be kalo kleta ko fo janvier kalo samba fla ani muga ani fla yusu kunya fo ko kle duru bonyongo abibe keme ani muga bonyongo ma o ku no o bara bla ko ni shigi senga nga so madai na ikado ka fo o ye bara bla ko ni jo kunungo ka nyini ikado lokol karamogo fe ku ka wala damne so madai na o yusu ni jate mine ke lokol den chamongo na kalangoro la mama sigi ka taa so ka sababu kɛ lokol karamɔgɔ y'a faamuya k'a fɔ fasoden ɲumanya baara o ka kan ni bɛɛ lajɛlen kɔni ye ma kɛlɛ jigi so dɛ nka u y'u miiri de k'a ye k'a fɔ nin bɛ ka taa taabolo min na an fasoden damaw an bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ k'a mɛn o siratigɛ la sa an k'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka min kɛ ka kɛ ni jɛma kɛ bɛ ka janfa ta k'an sɛgɛrɛ nin waati in na an tɔn bɛ an damana nin waati in na ɔ n'o kow bɛ sen na an fana ni yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka min kɛ an k'o baaraw kɛ lafiya kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na lokol karamɔgɔ min i ka dɔn n'u ye tigɛ nɔbila kɛ kalo kileta ani 5 u ka jɛrɛ jɛkuluba n'o bɛ lafasajitɔ ko fɔ olu de ko nin ye i ka dɔn ka fɔ u ka baarabila sonsori ni ka wele bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma k'u ka wala daminɛ sɔgɔmada in na o walanko o bɛ sen na o min ye i ka dɔn ka fɔ ninnu kɔni ye n'o bɛ lokol karamɔgɔw ko fɔ kɔni ko k'olu b'a jira fasoden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ nin baara in bɛ ka kɛ cogo min na an kan tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma fasoden bɛɛ lajɛlen n'a ma ɲa k'a fɔ i ka dɔn janfakɔrɔnin dan bɛ k'an sɛgɛrɛ o n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in ka se ka yiriwa ni maaw y'u ka i ka dɔn da sɔn an ye karaw an yɛrɛ kan ka se ka ban ni fɛn min ye o ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka i ka dɔn ko bɛrɛ bɛn an ni ɲɔgɔn cɛ walasa laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min na yanni ko bɛɛ lajɛlen ka sen sɔrɔ lokɔli karamɔgɔw kɔni ye wala kɔni daminɛ sɔgɔmada in na o b'a jira k'a fɔ mali la an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye an bɛ fa la an bɛ ba la hakilinaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka olu ko min bɛ tali kɛ article 39 la a sonsorola fɔlɔ de dɛ a ma fɔ k'u ɲinɛna kɔ o gwɛlɛ min ma an dala o gwɛlɛ de kama u kɔni bɛ kala kɔni kɛ walasa i k'a dɔn an ni bɛɛ lajɛlen ka kɛ minɛ kelen kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na baaraw bɛ sen na nin waati in na ko waati sera ten an bɛɛ lajɛlen ka an yɛrɛ di kalanko n'i ka dɔn baara caman fan fɛ walasa jɛman kɛn bɛ ka janfa min ta k'an sɛgɛrɛ janfa in kana se ka se sɔrɔ an na dɛ lokɔli karamɔgɔw u ka hakili ɲuman baara yusu k'o filɛ nin ye koyi Bala Sumayila Tarawele ale ka fasigi nin ye hakilima baara ye indicateur juru jamana bɛ cogo dɔ la aw ka hakilina sɔrɔ lajɛ a bɛ lafiya di maaw ma a b'a ka ko dɔ jira a b'a ka jamanaden ɲumanya jira a b'o jira ala k'an kun diya amin an ye nin bɔ indicateur juru nouveau kɔnɔ Lajosi ne bɛ républicain da Lajosi aw ka dɔn min ye ka Sumayila ka nɔrɔ bila sɔrɔ min ye collectif pour la sauvegarde de l'URD olu kɔni ye aw ka dɔn lajɛ balalen kɛ janvier kalo tile 10 ani aw ka dɔn ko fɔ lajɛ balalen min ye aw ka dɔn janvier kalo tile 16 nata Bamakɔ u t'u jɔ fɔlɔ an ka tila an ka mariko ko la maître y'a bila u fana k'u ka kɔnkara ko ninnu bila bolo IRD yɛrɛ cira po n bɛ min f'i ye Mali politique kana k'a la fiyewu IRD po a filenkulu cira Lajosi ni ko a cira popo a kana bala i la Lajosi ye aw ka dɔn ni maaw bɛnna a bɛ jɛ ko ni sogo do k'a sɔrɔ a ma kolo kari min ye aw ka dɔn URD bɛn t'a kɔnɔ bi dɛ min ye aw ka dɔn palais de la culture ne jajɛ a kɛra janvier kalo tile 6 min ye aw ka dɔn ko maa dɔw faralen ɲɔgɔn kan ko walasa ka URD k'a kisi min ye o maaw ye min ye aw ka dɔn ko collectif pour la sauvegarde de l'URD i ka dɔn Lajosi saya ye munɛ ye min ye aw ka dɔn maa si se saya la n'o tɛ Sumayila Sise an kun t'a fɛ a ka minɛ an na nka ni Ala ye min kɛ o de ka ɲi Sumayila Sise taalen bɛɛ lajɛlen kulela
belajele ko awekado yalma URD abana ka jori no na se awekado ka maraina fo sumala ya baratugo miwa mayu bolo nyeshi yoromi kle borai URD awekado ni kuna jamake abidda kolonji ninga aflengolonji ala ni awekado nyema nyini ala ni awekado ne de kakanai ala ni awekado ne de chefari URD kono nine ko mi o de bike la josi awekado minye no la je minge minye vice president folo sumala yar ale kunye president ala ka hinala president masiki folo vice president folo o kunte keneka minye flanai o kunte keneka sabana o ye musokoro badoye ala josi ale de be keneka ikado ka fara madoka la josi awekado o mawye joni Mie awkado Amadou Cissé Mamadou Awa Gassama Diaby Madame Diawara Salamata Keita Mie Madame Marthe Diawara Arasini Cham la josi awkado mie nunungube keneka la josi awkado ko ni ma batru ni nyanje mie ikado parti ko nana gele munumbe sumala awkado alenda ne ko ikado nyebe ko table la jugo mina mie awkado inafo parti sare ava jogomi la su awekado ko uko ni toromina ninga senda okanga da su awekado oluko ni alla jaza mi awkado kalulu samake ikado nyerala mi aye tashibla ke sumela sisi o tashibla ku ni aw yerebe ninde mi awkado sumela ikado gato awkado che kabru akasumaya la josi mi awkado su aye tashibla ke sumela siteba mi awkado kafoku watu do masira mi ben gile okateme o mi awkado nyerala ajati mineke ko luna faranywanga mi awkado ka kongere do awani go sikisenga wala ko salgo sadogo alikado awami sharia o mi kai sedauka o ni ajati mineke masaba mafla ko ikado jakulula mafla masaba ko kata kongere la okayo parti sera fana bofo oye tona kono no sharawi no onet kanto o parti seriama mene kame parti ka bonyande ma sarika sumela kaburu to aka sumaya ngamore ma ngolo tikala makotenya kisako onya magotola la josi awekado minye nyerala miye awekado URD ni daba wulu de be URD kono de minye awekado kajatu samage ale koni awekado madam global kajatu samage troisième vice président aka présidente deuxième vice présidente la josi après vice présidente mi ale koni de yijo noe oba jara kafo awekado nywan paro ani jamfa ani kado nywan ko fiena kodo kono be URD kono bide minye awekado ayajira kafo awa minye ukama dobe no demso nga manye mai o koni awekado jara abdraman jara oyajira kafo ko kongre keliwa ko awekado ko warbe parti kungoi ninga kongre ko bela jele sigi minye maram kulu bele kajatu samage ikado awa minye oyajira kafo awa minye ko salugu sanogo ko jama be fami ve kake inyeshi oluma de agibu sagodogo ni ale ka fasire aya bo republicain ngono amba fo e ami do de kesa yerde na karanta ni ala ka daro ne manote ningoni ninte bensrae ukasumela toye a masmala gida daro la asumela jigitkera bide hala mata folo bembalia kasoro sumela san joli sumela parti mine abolo flala mangama kono mais salugu sadogo chokoroba ango chefo un intellectuel un grand commune de l'état ni ma blamblando be oluka sirato la de oluko ntae dro parti nga nyema tro dro parti nga taka dimbo dom ala ka ngunaja ala ka sawu manama anga tamani fasiri yusu indicateur du renouveau neno ta kokura kun anga ta masiki kaw fe parti mbe bi malla ni bi soni sikaka wallahi we adema adeka chaw
ni kelen bɔra adama la ou bien ni maa kelen dara la hala nɔ t'i ye bɛɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ fa adama kɔnɔ k'a fɔ ko nin ɲɛmaa kelen de bɛ n'o taara adama bɛ daba wulu bɛ adama bɛ ciya o tɛ adama la n'o tɛ RPM ye Ibrahim Boubacar Keita ye yɛlɛma ye Musa Mara ye URD o kun ye Sumala Ala ka hinɛ la ani jumɛn tun sini de o ye Muntaga ye MPR o ye Sogɛli awɔ n'olu tɛ yen bi parti tɛ yen wa Sumala tɛ yen bi parti tɛ yen o dun k'a lajɛ dɛ k'a lajɛ a tiɲɛnen kɔ wa Ala k'an sutura ka denmisɛnnin biɲɛkɛnɛw k'olu labɛn n'o tɛ tarde e yɛrɛ tɛ danaya da jeunes kan bilen yan sifinw i ka danaya t'u kan bilen yan olu bɔra an jigi kɔrɔ cogo di e ɲɛ bɛ jɔnni na ko wari dira ni wari dira min ma ko k'a tɛ falen IRD yɛrɛ kuma kɔnɔna na wari ko kumaba dɔw b'a kɔnɔ ko dɔw ye wari sɔrɔ ta dɔw y'a sɔrɔ ta nin ye ko ye wa an bɛ se ka bɛn kelen ma baliku damaw Yusu an ka taa masigi i ka dɔn Yusu Ayidara Yusu i ka dɔn i tɔgɔma don a kɔni ye a dusukun na kuma fasikɛba ko min bɛ tali kɛ ka kɛ n'a ka baara ninnu baaraw ye n'o bɛ i ka dɔn k'a fɔ lancement ko fɔ entreprise Yusuf Ayidara sibiri don kalo tile 8 janvier kalo san 2022 i ka dɔn jama bɔra tetew i ka dɔn masigi kɔnɔna na dɔ wɛrɛ tɛ min bɛ tali kɛ masigi jeunesse olu kɔni sigi ko meere k'a fɔ olu ka nin cɛba in n'o bɛ Yusu Ayidara ko fɔ a bɛ i ka dɔn baara min na i ka dɔn k'a fɔ a kan ka dɛmɛ o siratigɛ la o baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na koyi o ye lancement ɲini ka a labɛn ka n'a bila a ɲɛkɔrɔ o lancement in baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sibiri don a kɔni kɛnɛ kɛra sababu ye u ka i ka dɔn minɛn caman n'o bɛ tali kɛ kɛnɛya minɛnw la Yusu ni k'a di commune dɔw mɔ ani dugu dɔw olu bɛ se ka lafiya cogo min na bari sabula min bɛ tali kɛ bana kɔni na Yusu a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Yusu nka min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ baaraw ka sigi sen kan n'an hakili tora an faso la i n'a fɔ Isu yɛrɛ b'a fɔ cogo min na Yusu o bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ yiriwa kana fan caman fɛ matla i ka dɔn 80 bɔ ɲɔgɔn kɔ dɔgɔtɔrɔso matlaw ko don Yusu a kɔni ye i ka dɔn a tila a 40 masigi commune kɔnɔna na Yusu ale ni i ka dɔn k'a fɔ 40 wɛrɛ Sansogo i ka dɔn ale commune kɔnɔna na fasikɛ b'a ko Sanso commune Ɲanjila Banantu Dɔnba Morila ale ni fɛngola Yusu ninnu bɛɛ lajɛlen u t'a sɔrɔ a ko dala dɛ fasikɛ b'a ko min bɛ tali kɛ matla ninnu kɔni na a ma da o dɔrɔn ma dɛ sifin walasa olu fana ka se ka ɲɔgori min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mankan bɔla la n'a bɛ wele ko appareil de sonorisation Yusu a y'o di k'a dɔn k'a fɔ jeunesse mɔ koyi masigi jeunesse ale ye dɔ sɔrɔ Sanso jeunesse ale fana ye dɔ sɔrɔ fasikɛ b'a ko n'i ye nin kasabu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a b'i taa i jɔ i k'a dɔn 6 n'a kunkan fɛ la Yusu Ayidara i k'a dɔn a ka entreprise a bɛ baara min na a ko Baningo bɛ se ka yiriwa ni fɛn fɛn ye a k'a dɔn ale ka fierté ye Baningo de ye Baningo ka se ka yiriwa a yiriwa fana bɛ taa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ale seko ye min ye Yusu a kɔni i k'a dɔn a n'o kɛ koyi Ala kɔni ye sɔrɔ kɛ a ye be nka ale fana b'a tɛgɛ bɔ maaw nɔfɛ ni maa mun bɛ baara la ɲɔgɔn bolo sanga ani waati Morila ale mini i k'a dɔn ka baarakɛlaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn u ye danaya min da Yusu kan o danaya de bɛ ka kɛ sababu ye bibi na yiriwa bɛ ka kɛ fan caman fɛ a bolonɔ ka ca yɔrɔ caman na dɔ wɛrɛ tɛ min bɛ tali kɛ kasabi min b'a a kun a ti waso n'a a ye nka a kan ka don da min fɛ a b'a don o da kɔni fɛ bonya ani karama kɔnɔna na Yusu a ko min ye i ka dɔn matla 80 k'a di a ka sigida maaw mɔ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ olu de bɛ ɲɔgɔn gɔrɔn dɔ kan mɛ u bɛ bɛn ani keleya a b'o ɲini bɛɛ lajɛlen ka se k'a don da kelen fɛ ni k'a bɔ da kelen fɛ cogo min na entreprise yɛrɛ dayɛlɛ na san 2016 f'an bɛ don min na i komi bi a bɛ yiriwa sira kɔni nka a bɛ kɛra sababu ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa 70 dɔɔni ni nka olu ta i k'a dɔn baara kɔni na maa ninnu fana bɛ ka baara min kɛ a nafa bɛ ka ye sanga ani waati a bɛ min ɲini a ka baarakɛlaw fɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yiriwa bɛ se ka sabati cogo min na Baningo n'a lamini bɛɛ lajɛlen maaw ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ o y'ale Isu hakilina ye an bɛ don min na i komi bi o tɛmɛnen kɔ monsieur le maire ale ye kuma ta koyi monsieur le maire John
a fɔ ko Bafotigi Kulibali a ko n'a fɔra lɔkɔliso jɔ a fɔ Yusu n'a fɔra ko jibonto jɔ a fɔ ko Yusu n'a fɔra ko ka bureau dɔ dilan a fɔ ko Yusu k'an bɛ don min na komi bi ale yɛrɛ ka commune kɔnɔna na dɛ dugu 57 Yusu bɛ baara min na k'a dogon tɛ maa si la dɛ olu kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ wele de fili an ka jamana faamaw mɔ u ka se k'u hakili to Yusu la i k'a dɔn baaraw bɛ se ka sabati cogo min na ni k'i bolo biri a la baara sabatili u bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na Yusu laɲiniw olu bɛɛ lajɛlen fana ka se ka sen sɔrɔ a ko a bɛ dɛmɛ min kɛ sanga ani waati a Yusu ko dɛmɛ ninnu tɛ kɔlɔkɔlɔ ye dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye min ta ka dɔgɔtɔrɔsow sɛgɛrɛ a Yusu ko k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn Yusu Ayidara a bɛ baara min fana la Yusu ko Ala de bɛ se ka a sara i yɛrɛ to a ma kɔni don kɛnɛya sira ka baara mun bɛ sen na yiriwa sira ka baara mun bɛ sen na Bafotigi Kulibali ale ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ a ko an bɛ don min na komi bi n'i ye i k'a dɔn k'a fɔ maa ye ko sɔrɔ bɔsɔn b'a don a hakili bɛ a faso la a Yusu ko kan ka dɛmɛ a ka baara la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la ni ko wulila dugu kunkanko la ni dugu kan ka bɔ Yusu bi jɔ ni saraba ye walasa yiriwaw bɛ se ka sabati cogo min na maa si kana jɔ maa si la Yusu an bɛ don min na komi bi a yɛrɛ ye k'a dɔn a ye matila mun di a Yusu k'a y'a di a balimaw de ma a y'a di a sinjiw de ma a y'a di a fa n'a baw mɔ a y'a di a kɔrɔw mɔ ani dun ye jateminɛ kɛ ali bi musolaka a y'a di Mali ma u ka lafiya Mali de lafiya Mali lafiyara Yusu a ko n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ Mariyatu Kulibali la ale ye k'a dɔn Masigi a muso jɛrɛjɛkulu ka maa ɲɛma ye a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a ko ni y'a jira k'a fɔ ko minɛ mun dilen filɛ nin ye k'ale nisɔndiyalen bɛ a ko kɔnɔna dɛ ko ka i k'a dɔn k'a fɔ Masigi k'a bɛɛ lajɛlen fo nka foli ye maa min ta ye olu yɛrɛ o ye olu denkɛ Yusu ye olu den u ka duwawu b'a kɔ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la yiriwa baara min fana bɛ ka kɛ a Yusu ka Ala k'a ni sababa kɔni bɛn a ko minɛ fɛn fɛn dira maaw mɔ nin waati in na a kɛra jeunesse fila ta ye o Sanso jeunesse min bɛ tali kɛ Masigi jeunesse fana la Yusu ko bɛɛ lajɛlen k'i ka minɛ kɛ cogo ɲuman na walasa baara bɛ se ka kɛ n'a ye bonya ani karama kɔnɔ cogo min na an bɛ don min na komi bi Banikɔ ka yiriwa k'a ti taa tigɛ di ɲɔgɔn ma kɔ cɛ fara muso ka denmisɛnnin maakɔrɔba k'u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma yiriwa baara bɛ se ka sabati cogo min na Yusu i ka dɔn i to a ma kɔni don Ayidara Serifukɛ a kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ matila 80 Yusu ka sin ka a tila i k'a dɔn k'a fɔ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔso a Yusu olu fana bɛ se k'u ka nɛrɛ nɔɔni cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman fɛn caman bɛ fara o ko ka Yusu Adama Jabate ale tun ye an ka cidenya a kɛnɛ kɔnɔ Yusu a nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ dɔnkilidalaw tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ tali kɛ Banikɔ Abu Flow Dama 1 Mid Flow ninnu bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni kana kɛnɛ kɔni ka yakubaya jɔnjɔnw fana dira kɛnɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ karatekɛlaw la Abu Coki Yobu Coki olu bɛɛ lajɛlen fana nana ni ka kɛnɛ kɔni diya Yusu kɛnɛ kun cɛra ni min fɛ sumalen ni kɔnɔgɛlɛya fɛ a bɛ kɛ cogo di ina na ninda ya an bɛ tila ka Yusu de wele sa Yusu an ye nin bɔ i ka dɔn indicateur Joro Nouveau kɔnɔ i tɔ ma a ye wale ɲuman min kɛ n'i ye nafolo sɔrɔ n'a m'i ka dugu nafa a m'i balimaw nafa a m'i sinjiw nafa Lajosi i yɛrɛ ɲininka ni nafolo ɲuman don Lajosi o kuma an bɛ Yusu Ayidara an b'a fɔ a k'a dɔn a ka fasoden ɲuman na k'a fɔ a ka duguden ɲuman la k'a fɔ a ka duden ɲuman la Lajosi min ye an bɛ moniteur ta moniteur i k'a dɔn Doyila min ye o fana tɛ Banikɔ ye wa Janjo Masaw olu ka dugu Janjo Masa a k'a dɔn min ye PDG CMDT Docteur Nango Dambele i k'a dɔn ale compagnie malienne pour le développement des textiles CMDT a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ani délégation ba olu kɔni dara min ye ka taa kɔrikolo a bɛ bɔ bula yɔrɔ min n'o ye usine de dégrainage Lajosi a k'a dɔn min n'o bɛ Doyila n'o a k'a dɔn ka t'o ko o usine lajɛ lase maka hakɛ to murani kɔni bɛ sen na sisan Lajosi min ye aw ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ Nango Dambele Docteur Nango Dambele a nali CMDT kɔnɔ aw ka dɔn min ye a kunna Lajosi k'a kɛra aw ka dɔn ninkura fiyɛlen nin yɔrɔ kofɔlen na dɛ Lajosi aw ka dɔn a ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ o ni sababa bɛnna n'o tɛ ni kun taara Doyila ani ka dɔn yɔrɔ dɔw kun bɛ aw ka dɔn min ye olu usines a bɛɛ lajɛlen kun a kun t'a cogo la bilen Lajosi aw ka dɔn min
min ye ni ma ko fale docteur Nango Dambele la si akoni ko suku bela jele ke izini nu awkado min ye u bi se ka dilanga nya cogo min wala sa barakelaw olu bi se ko seba do barama u bi se ka lafiya bara konna na cogo min na la su o de konna na sa mi octobre tle muga ani duro san ba flani muga ani kele izini mimbe fana ikado nyere la kolu koni awkado min ye kolobo minge ikado go kemejo ka beti jo kemenita ani kele na atamana danga lasi nga se ka akeka se yoromi utemeno ka la josi awkado minyi docteur Nango Dambele ale ko nga fola akoko ningara nimisa wasa chugodi nina keso wiye awkado minyi marsi kalo samba flani muga wala sa awkado anga jamana izin mimbe no be doila o doila o fana bse ka ke kuna wolo chugo mina minyi mamunu be izin ni baraina la so ale ba nga fo maudo mamu no boka bara fe ube baraka ro kata nyefe wa kado jamana au kado akabono wala sira do kori la josi au bara ubo de bu nyekoro wa kado hakilina de bu nyekoro opma ayajira kafo mama be kafo ebe ni chakero nuna iki sebedo minye alibi iki yere tanga minye awkado kodo ma wala sa minye barakato akarana ke tieni jogodi absaka ke kasare yerema no accident de travail la justi awkado femfe be no lu ko ni la sakoni sirai no ka sécurité like lu ko ne nyashuma ko suku bela jileke wala sa barakela obsika lafia barako ni sebe an nimbo sebengono sebemdu ba wole ko moniteur Musa Kamara ale ka fatrido yusu an wonna sira dale ni ngata sugula na ngata sugula mimi talike anga musokoroba nyumana abika na mezerni na mimi talike kanya aja sanugula ana modeu na den usigimbe tele koroninga anaje amu foningo wala nyumando madam Salla tanti jaba amba foni wati na ikado danti folimina banangabu la zone industrielle kakanumbo fo aminya ale be kaiba jabati de amenyanga chokoroba nyumano amba fuka wala nyumano segunya bagarnya katase aikaro kai gouverneur ma no Musa Bala Sumare amba fuka wala nyumando Lamine Kapuri Sanogo ikado kulukoro gouverneur do amba foninga wala nyumando angata sugula ikado kafo Abdou Kulibali ko sigidan yele manyema kafo ninga wala nyumando danti efulimena Yusu ikado anina tade angata temana Yusu le combat ale panna ako nyangini mimbora ka bininga aunga jamana segere sidao jamana nyemo olu ko ni nyuanye ballengo ninge o Yusu o semve okumana aunga jamana kungo kibarawla o akoni kera sababu ye ninga uka layinu mbi talike karanga daw olu sho ale konina anni uninyanje o Yusu ne jatemene ke anungoni fe aunga gouvernement olu ewulika jo chama o akoni wi wale nsebe koroko ya jira ka fo ni wale mi ngoni kele fle ni nye mi nye gouvernement ka puma sentigi afo colonel Abdoulaye Maiga ale konna na jabarani na ninga puma o ka jira ka fo ni wale mi ndara ka anga jamana segere bembembe do ninga anga jamana ka akoda farala ngane ala sonamo kan tege bi ala bolo o baro china seka senzoro alna soro u ye karanga daw ko ni shwa ana dadigi ke fa bela jeli ko ni fe wasreke ba ko sida o jamana u ye ni ngani ya minta ale ni iyomo ninga aunga jamana ko ni segere akareka do karido o karido o yeni ko ngoni bela jere sigisinga o nonga ni fe aunga jamana nyama ufana e munge anga lasigide mu ufana be sida o jamana ka okuga naso alaka jisma ka wole nyini wole blaso de mo ningoni ni maleon ambe nyogom fara de dabla ka barake kan tege de nyogoma fana ka barake parce que an isolé min flé ni eta kan do andamana ni ben fanati o fana ya damana kuyi opposant ni majorité côté na kuyi mali dedo mali kodo o anga la janga tege di nyoma o Yusu min ye jamana famo ko ni ye o ye wele bla anga la sigide mo o kukana o la sigide ngan nali o fana baro ko ni sigira singa fasike ba ko wale min fana tarasida o jamana fani yumo jamana jamana kanga jamana sigara Yusu o ko to cha kolokolola o ko ni ye ka do fara do wɛrɛ ka de ka o gwɛlɛw bɛ senna n'u bɛ lakanabaliya kofɔ ani banajugu bɛ an tula o bɛna taa i ka dɔ karangadaw fana suwalen filɛ nin ye tuguni ko nin ye gwɛlɛya wɛrɛ an ka jamana kɔni da la nka wulikajɔ kɔni bɛ senna n bɛ min f'i ye anw bɛ nin tɔɔrɔ kɔnɔ bi anw ni Burkina
ani Niger la Guinée awo non ani Burkina ani Niger on be CEDEAO la ke munu nge dasogo on ne ka fanda ka juguna to beta awo mais Burkina ka donga fo ni Mali ta chena te fo Burkina ko Niger ka do ka fo ni Mali ta chena te fo Niger ko koro war beti awo koro war ko ni mais mi fie koro masake aka sabali ale rete sharia ko no ala sanu ngone awo lagre ko anga frontière ka daele no anolu che ko lu nyindala ale jeru ko na kada ya nga teme chugomina murti tani vanate sidaula ngani be ma waredi awo foka benga ke ko inga se ko kan nogoya awo munum ba foka che ango dabla awo munum ba foka ke chugodola ango dabla Mali ko de sera sisa Mali ko sera nous tenons activistes association membolo ni parti politique wo ni bep ma fu ibi yere soro fenkele de kono Mali o Mali awo ala kanguna ja amin ala ka sawu manama lazi albi lagana baliala minye avocado on makishi minye hikado Burkina makishi Niger makishi minye avocado Côte d'Ivoire makishi nyam kado minye Benin olu makishi lajosi ni le fena anga dugu do be ko tonga ikado commerçant do be mi avocado nyere la ku ye dangara la avocado mi avocado fa ajabala la fa ka chakero la la si avocado ningera janvier kalo tle konondo mi avocado ni jami vlani mi avocado jawgelado mi avocado akoni baga jagoge la josi aw mi nunungo ndara ka dangare ni mago valena mi avocado kuna fori mi no bora ka bi o ba jira ka foko mafla olu koni fara ni ngoina mi avocado magasin wari u ya bela jele chekata na la si nin dote terroriste pingalgelo anye puma do sororo do la vagabondo bala bingalikelo bala ani yoro do be foro be ka jeni fadea be ne e chenta do mba buila chugo mina awo meta tasma du ka foro la obe beta ka chen ita ka chen ke o do ke enne tamani ma se ka sisoro wala saka ta chen wala saka ta chen se ka sama ile tanga laje ara da manu nywan changa be lazi mi avocado ye aka nafulo yo che katano lazi avocado ninda de mawale mingera mi hikado kuna funi mino bora ga bi mi avocado Tombouctou konana mi o yemvana ma dobe avocado kungwavela do anaka parandike ka ikado mado fana wolomatri mado barfa jugu bolo manga ne jugu do olukoni avocado nunu mana fate njogola lasi avocado minye chinyara la kabino de kera miye demisonu ye olu fana yu farajwanga ka jira ka fo awalla kana baliya bimbe olu ma jena bi uma jena tini ni jati mineke ibe ka fo Tombouctou yere avocado konana miye wulu masri tabako ni ngachae na fara ka fo ko ni dadema wale bike lasi avocado ani tonga ta ko kwani avocado minyo obe masira tonga sa miye commerçant ngoni uyo fa miye avocado tonga konana aleni avocado uka duguba yɛrɛ cɛ ko biti jɔ avocado kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna yalima kilomɛtiri 15 ɲɔgɔnna lasi avocado nin b'a jira k'a fɔ hali bi lakanibaliya o b'an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen k'an kɔlɔsi an ka fara avocado wolomasiri tabaw kan i ye maa ye siga na b'a la yalima i ye ko ye siga b'a la lasi avocado a foyi t'i bali i k'a ɲɛfɔ wolomasiri tabaw ɲɛna min ye bana kunbɛn o ka fisa bana furakɛ Soir mago ayni sababuka kono laya jara nyale ka fadri indicateur du renouveau apmana nyogon deme angata o kadara kono kokura kun yusu ikado association musu kiseton akolu yu jeni yoro finde u ere tabia e jumenye anga nyogon deme ninga hine nywana o yusu u ukoni ngapma sin a présenter ikado madam kone tata jawara e fasrike ba apmana akominye ikado ne jere jakulu baye mi na sigile do
ka dɔn Musabugu Musabugu musonganaw farala ɲɔgɔn kan walasa ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw mɔ n y'a fɔ n ko a présidente o ye madame Kɔnɛta ta Jawara ye i k'a dɔn o ye baara caman kɛ waleɲumandɔn baara caman kɛ kabini kalo tile 15 décembre kalo san 2021 u ye k'a dɔn k'a fɔ don dɔ sigi sen kan finiw i k'a dɔn ani samaraw ka se k'o di i k'a dɔn dɛsɛbaatɔw mɔ ka fara u ka lɔgɔlisoba min bɛ Musabugu Yusu min bɛ gafe kofɔ livre u y'o fana di i k'a dɔn lɔgɔlidenw mɔ min bɛ ka ŋanaya baaraw kɛ ka kɛɲɛ n'u ka baara kɛcogo ɲuman ye ani ladamu min b'u la i k'a dɔn kalansow kɔni kɔnɔna na u bɛ dɔdɔdɔli kɛ k'a daminɛ san i k'a dɔn kilasi 7 8 fo 9 ni ka kɔlɔsili boli i k'a dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni na a ko ni ye i k'a dɔn nin jɛkulu yɛrɛ ta k'a lajɛ association musokisɛ tɔn Yusu u ye baara caman fana kɛ ka fara o kan hôpital du Mali u taara ni minɛnw kɔni ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ minɛnw na minɛn mun n'u bɛna kɛ sababu ye ka banabaatɔw kɔni lafiya u y'o baaraw sigi sen kan ani ji n'o bɛ ji sanuma ko fɔ u y'o fana di fo ka taa se nɔnɔmuguw mɔ ale ni i k'a dɔn dɛmɛ wɛrɛw min bɛ ta ka ɲɛsin i k'a dɔn kɛnɛya baarakɛlaw fana mɔ Wasirikɛba ko nin ŋaniya in i k'a dɔn a bɔra yɔrɔ jumɛn musow de y'u sigi k'u miiri i k'a dɔn n'an farala ɲɔgɔn kan maa dɔ bɛɛ i k'a dɔn seba tɛ o ye nka n'an fana sera ka dɔɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka hakili to olu la sanga ani waati o fana bɛ kɛ sababu ye olu ka se k'u ka nɛrɛni kɔni nɔɔni o de kama u bɛ baara caman sigira sen kan Wasirikɛba ko hala a ma mɛn koyi u kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ dɔ sɔrɔ min bɔra Ameriki jamana kɔni kɔnɔna na yuguyugubalo yuguyugu kɔni nana i k'a dɔn o y'o fana tila dɔwɛrɛ tɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i taa ni sɔrɔ cogo min na Wasirikɛba ko u ka dɛmɛ laban kɛra jumɛn ye min ye i k'a dɔn an balimamuso dɔ muso kɛlɛ la ale kɔni tora Yusu ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya nka a tora ka i k'a dɔn filaninw tɛ a bolo o filaninw kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ u mamuso de bolo bɛ yen o fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan malo i k'a dɔn balo Yusu n'u bɛ nɔnɔ kofɔ nɔnɔ carton finiw olu fara ɲɔgɔn kan ni ka t'o di i k'a dɔn k'a fɔ bakɔrɔ mɔ min bɛ tali kɛ filaninw kalifalen bɛ maa min na bɛ n'o bɛ musokɔrɔba kofɔ Yusu ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ bɛ k'i janto den ninnu kɔni na barisabula ba y'i kɔ don u la i k'a dɔn k'u to u yɛrɛ ye Wasirikɛba ko Masa Rahamani ka baara kɔni don maa min kɛ don min na o de ka ɲi min ye association musokisɛ tɔn madame Kɔnɛ ale ka kuma la ale bɛ u ko olu seko kɔni ye fɛn i k'a dɔn dɛmɛ ni dɛmɛ kɔni na u b'o baaraw de sigi sen kan sanga ani waati politique tɔn tɛ a dabɔ kun ye ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ maa mun den bɛ kɛrɛfɛ i k'a dɔn k'olu bila nisɔndiya kɔni na maa si kana to kɛrɛfɛ bilen muso cɛsirilenw k'olu de faralen don ɲɔgɔn kan musokisɛw don mun bɛ ka baara ninnu kɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna Yusu association musokisɛ tɔn k'u bɛ k'u jeni yɔrɔ fin i ka dɔn Mali jɔli ko la ni ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw sigili ye sen kan k'a di i ka dɔn dɛsɛbaatɔw ma ni association ye nafa ka bon lajɛ sa nafa ka bon an b'a dɔn a présidente n'o ye madame Kɔnɛta ta Jawara a kɔni a ka wulikajɔ ka bon a ka hinɛ ka bon lasi n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ min ye sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye Guinée y'a ka dɛmɛ fila s'an ma koyi jɔnni Guinée kɛ la Guinée réaffirme sa solidarité au Mali o ka ɲi o olu ka front olu ko k'u ka frontière a kana datugu bisimila an ka taa le combat pana Lazi maison de la presse min ye olu kɔni ye communiqué ko ka bɔ k'a bin communiqué in k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la IMOA ani CEDEAO olu kɔni kɛ bɛ ka ɲangini min ta k'anw sɛgɛrɛ min ye k'a dɔn maison de la presse o kɔni y'a jira k'a fɔ jamana bɛ cogoya min na bi jamana taabolo bɛ cogo min na bi a bɛ kunnafonidila wele i k'a dɔn min ye gɛlɛya kana kɛ gɛlɛya kan u ka se k'a dɔn u ka kalimungalaw la u ka se u dabara la k'a dɔn u ka se u kumakɛcogo la lajɔsi min ye lajɛba min n'o kɛra min ye k'a dɔn CEDEAO k'a dɔn olu fɛ lajɔsi k'a dɔn o lajɛba kɔnɔna na jalaki min dara k'anw sɛgɛrɛ min ye k'a dɔn Dante ale ye communiqué kɛ k'a bɔ k'a bin Banjugu Dante an k'an kɔlɔsi cogo di k'a dɔn Mali a bɛnnen don an bɛɛ ma min ye k'a dɔn min jamana wɛrɛ t'an bolo ni yan jamana wɛrɛ t'an bolo k'a dɔn min ye Mali kɔ k'a fɔ an bɛ
ka dɔ kunnafoni dɔw di kunnafoni min n'a bɛ jamanadenw jogin n'a bɛ jamana jogin an ka se an da la an ka se an ka kalimu ta cogo la wa ka dɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye i ka dɔ bɛɛ danganiyalen don min ye liberté de la presse nka min ye aw ka dɔ o ye tiɲɛ ye nka min ye jamana ka girinna bɛɛ lajɛlen ye min ye aw ka dɔ nin min filɛ nin min ye coup d'état min n'o kɛra Mutari Wane ani Bandaw i ka dɔn a y'o o kuma ninnu aw ka dɔn journalistes ani kunnafonidilaw i ka dɔn awa min ye olu y'o kuma o ko kɛ cogo min na ani ka dɔn awa min bɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi o kuma Asimu Goyita n'ale ye jamana ɲɛmaa ye a ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma min ye maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kunnafonidilaw baarakɛlaw minnu aw ka dɔn hali n'olu bɛ yen n'u ye maakɔrɔw ye bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ k'i hakilina kɛ kelen ka kunfilenna kɛ kelen ye i ka dɔn awa min ye jamana bɛ se ka kisi cogo min na o kuma Dante Maison de la Presse président a ye wele bila kunnafonidila bɛɛ bɛɛ lajɛlen ka maa ɲɛma an ka sabali an k'an bolo da an dusu la an ka sabali an ka fɛn fɔ min bɛna ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ ala k'an kunnaja ala ka sababu ɲuman na ni sɛbɛn an bɔ le combat kɔnɔ le funèbre y'ale ka fasiri ye ayiwa Yusu waati kɔni korona an bɛ kanubaw fo ni u wale ɲuman dɔn